Aisa kato ne ni hakilina kelen nin ye n'o ye Mali sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ dɔw ka général Jalaw sɔrɔliw ye an ye wele bila an ka hakili jagabɔ kɛbaga Dr Ali Tunkara ma politique sɛgɛsɛgɛlikɛla don a dɔnbaga lajɛ don ka bɔ Bamakɔ Dr Ali an ka foli bɛ i ye aywa en tant que e ye politique sɛgɛsɛgɛlikɛla ye a n'a dɔnbaga lajɛ kɛbaga ye aywa e hakilina de ye mun ye nin sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ninnu ka nin jalata ninnu na ye n'i ye ni jala kura ninnu lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko sigafo dɔ tun kɛra waati la Mali kɔnɔ yan o sigafo senfɛ maliyɛn dɔw da sera ma k'a fɔ ko nin maa duuru in k'u ka jalaw kɔrɔta yanni camancɛ fanga ka sa a laban ma nka n'i ye nin ko in ta i b'a ye maa min n'a sɔrɔ jala yɛrɛ tun tɛ u ni nin jɔyɔrɔ kura in cɛ bilen o kama a bɛ se ka faamu k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ a ma kɛ sɔrɔsiya yamaruya kɔnɔna la min ye général Jara yɛrɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko ale dulonnen tɛ san hakɛ la walima a dulonnen tɛ fɛn wɛrɛ la fɛn min ni a ŋaniya bɛ bɔ marabagaw de la ka maa k'a ye maliyɛn caman ka faamucogo la i n'a fɔ aw ka lasigiden da sera ma cogo min nin kɛra maa caman fɛla ye hali n'a sɔrɔ kuma ni kuma dɔw bɛ se ka kuma wɛrɛw fɔ min tɛ u fɛla ye. Ayiwa yala nin danatigɛli ninnu a bɛ se ka bila sɔrɔdasiw ka baaraw taabolo bayɛlɛmaliw minɛnw kɔnɔ wa? N'o tɛ fana nin kɔni bɛ maa bɛ se k'i sɔnni sigi min kan na dɔrɔn o ye k'a fɔ ko a caman na n'i ye camancɛ mara lajɛ i b'a ye a kɛra yɔrɔ yɔrɔ Mali kɔnɔ fo ka se Mali kɔfɛ a kuncɛ kuma maa min kɛra sababu ye ka na ni fanga dafiri ye i b'a ye jɔnjɔn dɔw bɛ d'u ma jɔnjɔn dɔw bɛ se ka kɛ jalako ye jɔnjɔn dɔw bɛ se ka kɛ hali jɔyɔrɔko ye nin ye taamasiyɛnw de ye taamasiyɛn min b'a yira k'a fɔ ko camancɛ mara hali ni a ma ban bi a banni a kumaw olu bɛ sen na hali ni maa t'a dɔn a ko ban dɔ mɛn nin ye taamasiyɛn min b'a yira k'a fɔ ko kalo nataw waati nataw la a man ka bali maa la k'a fɔ ko nin camancɛ mara in a kalifalen bɛ maa minnu ma u n'a fanga segin ka taa kalafili bolo kan o fana kɔfɛ teliyala n'i ye nin jaladen yɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ko taamasiyɛn fana dɔ taamasiyɛn min ni a tɛna se ka kɛ sababu ye k'a fɔ a bɛ na ni fitina ye sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ sabu n'i ye maa duuru yɛrɛ ta i b'a sɔrɔ maaw yɛrɛ kun b'u la minnu ni jala in kun ka kan ka sɔrɔ hali min tɛ fanga dafiri ye o kama a ka gɛlɛn i ka se ka fɔ k'i b'i sɔnni sigi k'a fɔ ko nin mɔgɔ duuru in ka jala kura ana kɛ sababu ye ka sɔrɔdasi dɔw fari faga walima ka na ni fɔɲɔgɔnkɔya ye finitigiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Ayiwa e yɛrɛ bolo sisan ni jalasɔrɔ nin mɔgɔw y'a kunbɛn cogoya jumɛn na e ye mɔgɔ wɛrɛw ka hakilina sɔrɔ a la wa ani communauté internationale e ye hakilina dɔw sɔrɔ o kan wa? Fɛn min ye diɲɛ tɔnba kɔni ye n'i ye diɲɛ fan tɔw ta fɛn ye fanga dafili ye i b'a ye k'a fɔ ko maa tɛ sɔrɔ min b'o sɛbɛkɔrɔ tintin kuma tɛ fanga dafili la ka jɔnjɔn dɔw ma olu ye fɛn ye min a ka gɛlɛn i ka se ka o sɛbɛkɔrɔ tintin diɲɛ yɛrɛ taabolo kan nka n'i ye maliyɛn fanba lamɛn bɔlɔnkɔnɔnaw la ani bɔlɔlɔw sanfɛ i b'a ye k'a fɔ jama fanba hali n'a sɔrɔ an ka kuma sinsinnen tɛ loni kan n'a fɔ ma ko sondage i b'a ye jama fanba a kɛra ka tare da ko ye sabu caman bolo ni maa duuru kɛ sababu ye ka jamana bɔ gɛrɛntɛ dɔw kɔnɔ i n'a fɔ lakanabaliya mɛn n'a kun ɲalen kun hali n'a sɔrɔ ko ma ba bi kuma dira sigida maa ma caman da sira ma k'a fɔ ko nin ye ka u la baaraw la kodɔn nin ye k'u tɔpɔtɔ nin ye ka tare da k'u ye u bɛ baara min kɛ fo ka se bi ma. E ye mɔgɔ minnu ka kumakanw lamɛn sisan dɔw y'a jira k'a fɔ ko u n'a ka kan dɔw fana ko ko u tun n'u ka colonel Jala tun kan ka to yen k'u nana ni colonel Jala ye k'u n'o tun kan ka to yen nɔ ayiwa nin jala in dili sisan yala a bɛ se ka kɛ sababu ye ka na basigi don armée Mali yɛrɛ ka baaraw taabolow la tagali ɲɛfɛ wa? N'i ye jala ninnu ta ni ka fɔ fɛn min ye finitigiw ka baaraw yɛlɛma a bɛna yɛlɛma don o la waati nataw la a ka gɛlɛn i ka se k'a fɔ k'i bɛ nin jala kura in ni o baaraw da ɲɔgɔn kɔrɔ sabu kɛwale min gulonnen tɛ jala la sabu a bɛ fɔ Mali sariyasun kɔnɔna la k'a fɔ ko jɔyɔrɔ ka girin ni jala ye o misaliya surun ye min ye n'i ye finitigiw yɛrɛ ka ko kalifalen bɛ maa min ma fo ka taa se waati laban in na ale tun ye colonel de n'o ye Sajo ye nka o hukumu kɔnɔna la a ye maaw mara minnu ka jala b'a tanya siɲɛ 2 o kɔrɔ k'a fɔ kuma surunya la dɔrɔn jala ni yɛlɛmali ka se ka ni kura dɔn sɔrɔsiw ka baara taabolo la ni jala kura in ani ka se ka yɛlɛma ɲɛda kura yɛrɛ di Mali finitigiw ma o tɛ ɲɔgɔn sira la ni min fɔ tɔ kuma daminɛ la nin ye ko kuncɛ walew de ye nin ye ka maaw la u bɛ baara min kɛ
kala kodo ma nin ye ka maaw k'u tanu o walew de nin ye nka min yala fɛn wɛrɛw ye a ka gɛlɛ doni kɛ cogo la k'i bɛ se k'i sɔnni sigi o kan. Awa an ka foli b'i ye Dr Ali Tunkara k'an ka welew jaabi k'a fɔ an lamɛnbagaw ye nin tun ye Dr Ali Tunkara ka kumakanw ye ka bɔ Bamakɔ Mali faaba kɔnɔna na ale ye politiki dɔnbaga lajɛ a n'a sɛgɛsɛgɛlikɛla ye.